Bietene Octobre kalo kile mugan samba flani mugan ani duru ambe aw bela jelen fo aka wakati chugala kuna foni mina bosi kama kono tene fo ka takasi sibirima niyo wati sele ame fulike ninga nyeshi anga tungana nge munumbe kan fle ni wakati na Ameriki katasi Italy Japon una nyogona yoroma ame fulibele bata ninga di awma aw bismillah kuna foni keneka kuna fundamdela bi anga ministri mbe no ni alenya shine be shifina ka ukata se farkulu nyinaje kunyabo ulu nyina bolema ni o Abdullah Kasim Ibrahim Fombay ale ko ne be ka wuli ni nga shifina ka uka ulu segere wala sala hala mbe jamana o konnala nyefoli be sika kula chugo ya mina ka sika shifina ka ni ka ulu fam o siratika o fenela sa femiye conseil régional de la jeunesse du district de Bamako ni ale nyema koni nye ali kumai femiye sigida folo o conseil régional de la jeunesse nyama o Ibrahim Bouakara Keita a arrondissement wolon vla sigida konnala anu luye nyogon kuma falen ninka oke kuma falen yera famba bulla femika anu wakati na beba ko tajigo kele akoni obe anga jamana o konnala shifina ko joro ye mi tajigo yere konna o kuma ulu okera alasa anga sika family ninka o soro ni korofonna ay jamunu soro ninka ulu yirala aw ni anga je ninka ulu laje nyogon fe carburant gele aduni BAIC qui itake famo yu ba ka baradam ne olu bi escortu la secteur privé ba ka barala olu ka na ni citernui mais je nous vil law yere ka foko du bita station na parce que jamon tourner be kunu ma organiser manga be to ka boala donc yu organiser tara du mo sensibiliser surtout bidon ko la do bita do bi sutrama fa bidon na kata o carburant beta station parce que mo goro fene mo bala bon donc yo mo organiser yo mo sensibiliser mo ya bu yere la CNJ mo ya piloter mais je ni betu groupe donc akukuna na o foli la c'est ka fu yo ko chesiri yere la yo bara mu nge bara yena ma badu wa jamana jo baradu parce que ni bi situation dola kale de position muna kuma be aba fo aka discours la kale ka mission basée no demsenu de digi dale no genou de ka ona fora ko no genou ye geleya do jatim na wire bora yo mesure d'auta wala saka sika no yalla do société konnala wala sa malion ngala fiar ko o kanga fo la do mere nana o foli de la Abubakar Sidiki Fomba ni ale ye CNT mai wakati la bololo sira kana konna ale kon bora ninga kuma do konta ka nyeshin femi ye bulma fembola munu be nuru taji konta ninga nyeshin uluma kuma munu yere koni ni ayera ka fo ko bulma fembola nu koni kulu ni karogelen dineti la mo koni bolo be nyogon bolo ni koni make femi taji bulma fembola nu koni ulu fela ko ali doni wu ga ni songo ya koni ni ka oyira o konna la Abubakar Sidiki Fomba ni ale ye CNT mai abora ninga ya fadeli koni ka o ke bolma fem bulla nunu koni fe ka yira ka fo ale ka kuma koni sira o de ma famnya note ale ma fo ka ta ni sira koni fe ambalma ani nyanguma ambe bo ka foli ke ka tanun ke masa Allah taala ye ale mini tanun kakan ka nyina fe alsa ala ka kilima dan bela jelima ala ka jamana jo bi bolite kuma jain me deli ka fo nga kuma na aramadin ni be jimi ibe fili ba fili te dabon kama fene anye video do ke kunu ka sanga ka ben ni gela min bi jamana kan kuma in konona na nda sera convoi koma kuma in ma famia ne ka kuma laɲini te ka jamana chauffeur dogoya nga kuma kun laɲini te ka jamana ka chauffeur la goshi kuma in laɲini be chauffeur yɛrɛ kan ka sababuya kɛ chauffeur caman u ni ne be kuma gɛlɛya min b'u kan hali convoi ko la u caman nana ne fɛ u y'a ɲɛfɔ n ɲɛna gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan u y'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n ɲɛna kuma in kun ye convoi kɔnɔ a ka se ka kɛ ka ɲa mais a kun tɛ ka lagosi ta ka taa se Mali chauffeur ma fo ka taga gɛlɛya don a la n'i ye jateminɛ kɛ ne ni chauffeur ka di cogo min
gɛlɛya min bɛ chauffeur kan ni ne bɛ n da don a la a ka ca ni nin k'a daminɛ depuis chauffeur yɛrɛ ni transporteur minnu b'u ta ni n b'a fɔ don o don ko fo ka contrat de travail kɛ ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ min bɛ tali kɛ u ka INPS ko la kɛlɛ min bɛ tali kɛ ka taa u ka AMO ko la ani kuma dɔw la chauffeur minnu yɛrɛ bɛ se ka kalo 2 kalo 3 kɛ dɔw tɛ sara fo ka taa se gɛlɛya min b'u kan fo ka taa se fɛn caman ma ne hakili la ne ni chauffeur bɛ ɲɔgɔn kalama minnu tulo bɛ n na olu b'a dɔn an bɛ fɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne tɛna se ka kɛ sababu ye ka na kuma dɔ fɔ ko n bɛ chauffeur lagosi ne ye aw ka ciden de ye wa n'an bɛ kɛlɛ kɛ an b'a kɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an tɛ bɔ k'a fɔ ko an ye videoman de ye an bɛ bɔ pour que ka halisa ka jamanadenw hakili sigi o hakili sigi kɔnɔna la ni kuma dɔ bɔr'o la mun ye fili ye an bɛ yafa deli ka yafa deli bɛɛ fɛ k'a f'u ɲɛna kuma in laɲini tɛ ka taa nin sira fɛ kuma laɲini ye u yɛrɛ ye ka tila ka segin k'a f'u ɲɛna an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi fɔ n b'a kun ka dɔgɔn gɛlɛya in na ne ka laɲini tɛ ko mali carburant ko gɛlɛya wɛrɛ ka don a la k'a sababuya kɛ ne ka kuma ye ne bɛ kuma de pour que ka nɔgɔya don jamana la wa ne tɛ kuma ko parce que ko kuma ka di n ye. Compagnie Jara Transport ale kɔni ye kunnafoniya cari juma tɛmɛnin na k'a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka baaraw kɔni ni ka olu daminɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna in yɛrɛ kɔni na kabi septembre kalo tile 8 tɛmɛnin fɛn min ye banbagaci wale tigilamaw ye olu kɔni bɔra ni ka bagabaga ta k'a ɲɛsin nin bolimafɛn boliyɔrɔ in kɔni ale ma mais n'u yɛrɛ kɔni jɔrɔla ko la kosɛbɛ o de siratigɛ la u ye u ka baaraw kɔni ni ka olu jɔ ko k'a daminɛ bi octobre kalo tile 20 na maaw bɛ se ka u ka réservation ni ka olu kɛ boli yɛrɛ kɔni o bɛna daminɛ alamusa natɔ in na bolimafɛn min ni a bɛ maaw ta ni ka taga n'u ye dugutagaw olu la a bolimafɛn dɔ kɔni yɛlɛnna mugujugu fɛrɛn kɔni o kan sikasokaw ka sira yɛrɛ kɔni o la a kɛra octobre kalo tile 19 san 2025 kunnafoniya in kɔni ale carina k'a kɛra nɛgɛ kaya 15 kɔni o wagati la bolimafɛn in yɛrɛ kɔni ale tun bɛ donina masurunya kɔni o la donina ale ni sikaso ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 18 o bɔɲɔngo de don fɛn min ye nin bolimafɛn in yɛrɛ kɔni sa yɛlɛnen ye mugujugu kan n'a pɛrɛnna a kɛra tiɲɛni cɛjuguba ye ka ɲɛsin bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma ka sababu kɛ bolimafɛn in bɛɛ lajɛlen tiɲɛna nka maa kɔni ma bɔnɛ a nin na maa dɔw kɔni olu joginna Jawando service wulila deliko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelco yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kele so kele fɛn min ye Atuma Kamisugu ye ni bɛɛ b'ale wele ko bebe ale kɔni bɔra ka salon kura ni ka o dayɛlɛ salon min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ wele ko Glauchine na salon in yɛrɛ kɔni salon kura don maaw kɔni bɔra ni ka taa salon yɛrɛ kɔni ale kolomokarili ni ka o kɛ banabukaw olu fɛ yen nɔ an ka jɛ ni ka ale jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ salon tɔgɔ ye Glauchine Institut Beauté tɔgɔ baara bɛnnen don kungilan pédicure manicure soins capillaires ani soins du visage ma produit bɛ fi gamme capillaire bɛ n bolo kunsigiw kama ani farikolo kama
Oui, salon minero meshite doa shonte doa. Ami soin beke halal konnal. Ami ban bugula su karafe ani sugu manjan. Donc ne muso be invité wanu labin parce que maron mbolo be minga. Kanta ama fo alami bagaw ni anfle bagaw be makou be salam alaikum. Kaye ambe glosayni ouverture la bi ni sondiado nyagali do lañini adama dembe gal lañini eninde naye barake naye doni ke nande un seraka damina no fe we ni sondiade amabi ne gon be wolem bla musula kawma ka fo be ka bo ka salon yoro ñini demsen fitin de do ka bo ka ko injabulo mo be bako flala kumbati yere kanu bago be fanwo fala alislami muso be fanwo fala be ka bo ka salon yoro ñini kana fen chama be ke salon ngono kungolo entretien mbeke seon entretien mbeke ni nana salon ngono be ba do anga journée la bebe sirando de ba be 8e na ni kon nu kadaye aya ko formation ke ne ka journée manager akumbe gomazi gla muso ye akumbe kerema levru gla mimbe muso levru ke levru rozu ye moko kumba sabolo moko ba do ni bara ya mena no nana salon daele uka salon njia do ala uka boka chaya uka nu kungla uka boka chaya uka na be produit menu gla ere ata shike akunfi ababe nyanyini de ka gla ka farigolo nuguya ka sew nuguya donc ne bo de fo beka bo uka na ko njia do ambolo awo amita ko kan kibaru la amita Senegal kaw ka jamana o konna la ma bayiri ga chama ne be no munu kon borani ka uganisongo ya ira femi octobre kalo klitan wolonvla temeninye akunye femi o de ka fo ko taji koni o songo yelelen do kosobe Senegal jamana o konna la me wakati mina inafo sisano amta korvarka ulu feno ma million shegi ni murumuru wolonvla ulu de kone ma kono nundo kata kalata koni ka oke octobre kalo kile mugani duru na to samba flani muga ani duru mi yere kanga be premier tour yere koni oma ma duru de be no ni ulu koni ye cheboy ama duru yere la sa jamana nyema Alassane Ouattara alebe o chebowla kasengana anga faba konnala no anga ministri nyama koroni oye Zumana Sakho mi ni alentana araba temeni ola autarada adayoro labana feminye sibiri temeni yere koni oye amdalay kabuldo yere koni ola atayana ka muso kelento ako katase denani o koni ma amedo ki ala ka barabara dali no yai mali kuna funi jabaran na jabaw ni kuna funi dama mali tuma mbolo korobi ni ga daw kuloka aw ni ce akola meli ko nyumana aw ka ambe dona na tawla kuna funi kura ulu keneka